Nin ye jatigɛwalew ka dankariliba nin ye ne a ɲɔgɔnma deli ka lawaleya fɔlɔ l'Amérique jamana kan san 22nan de ye. New York bourse ye ɲɛnamayaliw kuntigɛ bi sɔgɔmada in na ne miniti 2 ɲɔgɔnna kumabaliya bilalen ka hakili jigin kɛ a kasara la ani mɔgɔ minnu nin tora a kasaraw la. Yelen bilala kasara nin bina so belebeleba 2 minnu kan ne a tɔgɔ ko World Trade Center o jɔlen tun bɛ kɛnɛ min kan yelen ninnu kɛlen bɛ tɛrɛ belebeleba 2 ye minnu bilalen bɛ munumunu kɔtigɛbaliw la ka bɔ fitiri waati la ka taa se fo fajirida ma ne mɔgɔw ka yeli bɛ se ka se a ma fo kilomètre caman ni yɔrɔ jan ni ɲɔgɔn cɛla la yaasa ka hakili jigin kɛ ani ka tasibila kɛ mɔgɔ minnu nin tora kasara ninnu na ma. Pentagon ɲɛmaw bɛ kan ka nin dankari jugu ni ka ɲɛsin l'Amérique ma ne a ɲɔgɔnma deli ka kɛ habada ni san 22nan de ɲɛnamaya ne hakilina jiginw ye a taabolow la. L'Amérique lakanabolow kotigiya nɔrɔbila waati kungurunin na bɛ muso min bolo ne a tɔgɔ ko Kathleen Hick ani ɲɛmɔgɔ wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan ka kuma ta tasibila kɛnɛ kan Pentagon soba kɔnɔna na juma tɛmɛnen ninnu na. As someone who remembers vividly the course of my own steps right here at the Pentagon that day. Hick ye a yira k'a fɔ ko septembre kalo dankarili ni ye yɛlɛmaba de dun jamana yɛrɛ ka lakana bolo baara taabolow la kosɛbɛ. Hakilila jiginna jatigɛwalekɛlaw ye mɔgɔ ta pankuru de wele ku septembre kalo le 11 na san 2001 waati la ne ka ɲɛsin kɛniw ye u ma. L'Amérique sɔrɔ ani sanni feere so belebeleba min n'a tɔgɔ tun ye ko World Trade Center ma New York ani Pentagon mun bɛ sigilen Arlington Virginie mara la. A pankuru naaninan talen u fɛ u lagosira ne ka a labin foro dɔ kɔnɔna na Pennsylvania mara la ka da a kɔnɔ pasasew ka murutiriw kan ka ɲɛsin pankuru welekula ninnu ma. A kasara ninnu taara falen ko mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔnna bɔnɛni la u nin na. The events of 9/11 transformed our nation and how we view our national security.